عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أو بسم الله سوتي بسانفين ومسوغا كنين ولا بي أنا من تبلي البدر بامبلو ولا نوي سيدا هاو بريشي تبلي البدر بامبلو بي نوي hijabu ali da fawa bo ko sebe musu wanya ne bayana surtout islamiyya ya la kasire wala amna fulgandi ablo musu maful awa assalamu alaikum السلام ورحمة الله وبركاته ونحمدك اللهم ونستغفرك ونتوب إليك ونثنى عليك خير كله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمنا إنك أنت أعلم الغيوب أما ما سلموني نتوب من أجنمي على كشفوني كوانا على كنا كشفوني كوانا عليه الصلاة والسلام كوفون فلم تمني كشينا كما جاينا لما يبارك نوري السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أما نجبر من البلفون مواتينا ما سيدا نكا كشفون تشرفنا ولا أمنا عن كيشون فلو كوزي أنا بنمتو كيشون فلو يجوا بنمتو ndo we jawu do faculté de ko parce que ka bulu senga bi funtinu la wolu kuma yela o jawu be sega digu na se mo ma سيدا الحمد لله نيجي نبي جاي سنة عندنا دو أكملنا فو أنا دو عفو على بام بلافون فيلا أنا هرب أكولي كليلا أنا سو أنتو دو على بام فون فتوي أنا هرب أكولي لا أنا سو أنتو دو فو هجابو كدو عفو مهوني نفرق هجابو أنا في بيجي في ما في كاتو نفرق بروشي وي وفنا هجابو دوريو وفنا هجابو وي رسوترو donc amin fo mo nyala na so finire li bulu vaccine walma bude walma baze bisika kala ha ferila ka be atishirila ka disa kuma ba bi aka isutura la na fro sutura ki yele sutura ka bo wal chow ka yeli dima o de fora anina donc amin mi fo mo nyala hijabu te feni kuna kadi kuma do non ote hijabu e wajibi bi madama ni be bulu ko sala surtout islamique nous voulons islamique ora to kada ala ba fayin kuna me kuna ko ya ayu annabi ya innabi ma kul afo li azwajika ifurmuso ya banatika anideuso wa nisa'i mu'minin ani mu'minin musul yudnina alayhinna kukabla likawfasula min jalabihinna jibabula Seyda imana film do chogo fika jeba bude do hawe jume film kuma ba do fiko de do asafa zalika umifleni adna origafsa an yorafna uka doko rena miti oye fala zaina buloti fitne wa kana Allah ghafurur rahim ala kana yafama sa ani nyama sa mina mi fo ana jeba mo nyina an balimamuso minnu bɛ yen nɔ minnu tɛ fini suturalen don o y'o bɛ fini kuntanton na don min na n'i ye fini ɲɛnɛma don an yɛrɛ bɛ hijabu n'u ye hijabu don don min na mɔgɔ bɛ mun f'u ma ko silamɛmuso silamɛkuraw ajakuraw bɔn o b'o de f'u ma o bɛ mun yira ne ni e la o b'a yira k'a fɔ hijabu de y'an différencier ka bɔ jahilimuso ka bɔ kafirimuso ma mais nin e y'a dɔn bi ko hijabu in nafa bɛ anw yɛrɛ de kan f'an k'o de faamuya mais fo an balimamuso minnu tɛ sutura biri a ka u b'a dɔn k'a fɔ ko wajibi bilen de don n bɔra ka aya min fɔ sisan hijabu tɛ sutura tɛ sunna ye mustahabu tɛ fɛn kanu tɛ wajibi bilen de don wajibi bilen de don munna halisa hijabu ma se ka faamuya halisa ni mɔgɔw bɛ ka don cogo dɔ sugu dɔ la min tɛ silamɛya ka ɲɛ silamɛya nafa b'anw yɛrɛ de kan ola o kuma in o diyara ye an b'a laɲini k'a fɔ a ye faamuya camanba sɔrɔ Munatu ka nin question jaabi in na o la an bɛna Munatu ɲininka tuguni Munatu an ka société la u b'a fɔ n'i ye hijabuba ni musɔrɔfɛn ninnu don ka bɔ kɛnɛ u b'a fɔ i bɛ kɛ musokɔrɔba ɲɛ ye o tila k'a fɔ tuguni k'i tɛ furu o la sa Munatu i bɛ se ka mun fɔ an ye o kan alhamdulillah Seyda ni fili kuma bɛ diɲɛ kɔnɔ ni Ala kumaba dɔ ye au contraire hijabu b'a to cɛ bɛ muso furu n'a tagara a ka ɔri b'a to a bɛ muso sutura ni muso sutura ni muso min suturalen don mais hali a jateminɛ du o du ko danbe du don
hɔrɔnya duuru wa dudenw ka fini donta wolomani no ka bɔ fini tɔw la hali n'i y'a ta k'a lajɛ an balimamuso minnu tɛ fini suturalen don u bɛ fini jugu don u bɛ kɔlɔn don fɛnw don hali n'i yɛlɛnna réseau sanfɛ bi olu de ka view ka ca ni bɛɛ ta ye wa commentaire ka ca ni bɛɛ ta ye mɔgɔw bɛ commenter i ɲɔgɔn tɛ nka balimamuso i t'a dɔn k'i ɲɔgɔn bɛ yen fo don min na ni min bɛ bɔ k'a mago jɔra furu la kuma dɔ la o yɛrɛ de b'a encourager ka wari di a ma a b'a funu san k'a don a la nka n'a mago jɔra furu la da la k'a fɔ k'a tɛ nin furu silamɛya yɛrɛ ka bɔ a la du o du danbe duuru a fa ma sa a fa ma sa ba ma sa nka i tɛ sɔn i den ka fini sugu dɔw don ka bɔ i ɲɛ na peut-être an balima dɔw bɛna fɔ ko n bɛ mɔgɔ dɔn walima n bɛ n terimuso dɔ la a bɛ bɔ ni fini kunta ye a fa n'a ba ɲɛna walahi a fa salen don a ba salen don ka d'a kan mɔgɔ caman salen don i ka du kɔnɔ bi i t'a kalama ne ye dutigi jɔlen ye i tɛ sɔn i den ka fini sugu dɔ don i ɲɛna ka bɔ hali n'a y'a sɔrɔ du ye duba ye ni cɛ tuur'i kɔ k'ale kɛ manamanafini ninnu la ni du ye duba ye danbe duuru u b'a fɔ k'a tɛ furu ka du kɔnɔ parce que a t'a yɛrɛ sutura i bɛ nin video kuntan minnu kɛ ka bila réseau sanfɛ san damadɔni mana kɛ dentigi i bɛ nimisa a bɛɛ lajɛlen nɔfɛ waati min na e b'a fɔ k'i bɛ video nin bɛɛ fana kɔ effacer a b'a sɔrɔ i ta tɛ f'an hakili to o yɔrɔ la Seyda an bɛ min fɔ ka fara o kan par exemple ni hijabutigi dɔ donna yan sisan ani minisibutigi dɔ donna hakili to ni mɔgɔ dɔ nana a tigi jala bɛ gɛlɛya minisibutigi la ka tɛmɛ hijabu donna kan fo ni hijabu donna y'a ka hijabu daraja bɔ a kan parce que hijabu ye haiba de ye muso kan madama n'i b'a hukumu kɔnɔ n bɛna nin yɔrɔnin min fɔ ka fara a kan nin kɛra madamu dɔ de ye a kun kan ka hijabu ko de kɛ a ka ekɔlidenw kunna a taara mun na kɛ cogo min na donc a taatɔ ekɔli la a ye bɔnbɔn kalamani san ka taa n'a ye kilasi kɔnɔ donc a ye kelen fana bɔ a la k'a bila a cɛ la k'u kana bɔnbɔn ta bɛɛ nana bɔnbɔn ta u nana bɔnbɔn ta fo k'a tɔ to bɔnbɔn kelen min tora o fila de bɔra a sanfɛ fara to o la o bilalen a y'u ɲininka ko mun na ko k'a ta ko parce que ko tu es poussière dar'o la dimɔgɔw b'o la donc o fɛn tiɲɛna ka bɔ o tɛ se ka don madame ko hali n'ale ma leçon in kɛ bilen k'u y'a faamu musomanin yɛrɛ de ka responsabilité f'an k'o de dɔn tuma dɔ la dɔw b'a fɔ ko funteni bɛ hijabu kɔrɔ n'an taara kungo yɔrɔ la bi mɛsitigiw ni fila ninnu bɛɛ wolo k'u fifa mais ala tɛ bi hijabutigi sigi mɛ n'a ka hijabu ye foyi a tɛ ka a t'a sɔrɔ f'an k'o de faamuya Seyda hijabu tuma dɔ la n'i b'a la ka tɛmɛ dɔw b'a fɔ i ma ɲɛnɛma kasanni ne balimamuso sɔn o ma a fɔ o de diyara ne k'an yɛrɛ sutura i ko ɲɛnɛma kasanni maa minnu y'u ban k'u sutura diɲɛ na lahara e fana t'i mara bɔ olu la f'an k'o de faamuya silamɛya a nafa b'anw yɛrɛ de minnu bɛ hijabutigi ni fɛn minnu bɛ an ka société kɔnɔ bi ni kamalen bɛ t'u sigi kare kɔnɔ n'u b'a la ka tɛmɛ u sina ka fɔ ten tɔ e k'a tatɔ dɛ i ko ɲɛnɛma kasan kelen i bɔra k'o de fɔ sisan dɔw b'o fɔ a ma ka o la critiquer walasa k'u décourager ka bɔ k'u ka sutura la a ka nin tɔɔrɔ mais olu bɛ ka e ni dɔgɔya ka da i ka hijabu kan o b'a sɔrɔ o wagati u bɛ tugu minisibutigiw de nɔfɛ nka walahi n'u mago jɔra furu la don o don u bɛ ɲininkali kɛ ne ko kalanden min bɛ to ka tɛmɛ a suturali kan so bɛ min di f'an k'o de faamuya donc ala ka faamuyali ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. Kuma diyara n ye o la an balima silamɛw an ka nin émission ye a se to filɛ ni a kuncɛ yɔrɔ ma o la mɔgɔ min suturali minnu don an b'a f'u ɲɛna ko halisa k'u ka dɔ fara sutura kan ko sutura de ka ɲi wajibi de don balimamuso yɛrɛ ɲuman na sunna tɛ mustahabu tɛ wajibi de don o la minnu fɛnɛ tɛ sɔn sutura ma an b'a fɔ ko information dibaliya de don parce que silamɛya in ka nɔgɔn kojugu a ka nɔgɔn an b'a fɔ information dibaliya dɔrɔn don an b'a ɲini Alahu subhanahu wa taala fɛ ala k'an n'u bɛɛ lajɛlen kanda o la an bɛ folikan di an ka folikan laban di an ka balimamuso ma k'a bilasira. Alhamdulillah Seyda an bɛ min fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna u ka a ɲɛɲini halisa u ma
recherche de kan alisa olu bɛ ka naso bɛɛ lajɛlen ni téléphone ko ne na surtout réseaux sociaux ninnu fila kelen de ko k'i bɛ faire la min tɛ silamɛya alors que o ye silamɛya awɔ i kan ka i bɛ min kɛ fɛn tɔw la tant que i ka taa i ka diinɛ ɲɛɲini bani n ye silamɛ diinɛ wa i bɛ taa sɔrɔ olu fa bɛ misiri kɔnɔ baw bɛ misiri kɔnɔ f'an ka hakili to la wa des fois fɛnɛ masaw fɛnɛ ka jate tɛ kɛ denw ka voilà n y'o de fɔ fo il faut que an bamusow ni surtout musomanni an bamusow a ko k'u hakili to an na denmisɛnninw fana don depuis u fitinin u kan ka dege a la de yɔrɔnin kelen tɛ quoi yɔrɔnin kelen tɛ u b'u dege a la dɔɔni dɔɔni de surtout musomanni kurabɔlen ninnu an kɔrɔmuso ninnu an tɔɲɔgɔnlen ninnu n bɛ nin fɔ u bɛɛ lajɛlen ɲɛna aw ka sutura de ka ɲi inshallah ola an b'a fɔ k'aw bɛɛ salamu alaikum inshallah muso ka kɛnɛ wɛrɛ kan